An filɛbagaw ni an lamɛnbagaw aw bɛɛ lajɛlen ani sɔgɔma. An bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ sabula min ye an ka connexion sira ye ale k'u murutilen don sɔgɔmada in na o de la an b'an sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 9 an b'o hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ. Bi ye ntɛnɛn ye avril kalo ale tile 8 san 2024 Kebani amara bi dɔn an da dɔn u bɛ mun dɔn u b'aw tɛmɛna INPS da la ka ban de kalo ye 2 ye Bamakɔ ko ye ni INPS mɔgɔw y'u ka misi faa anw jini n'anw kɔni ye INPS misi dalen k'o fara anw ko sini seli Bamakɔ yan ni ye INPS misi faale o kɔrɔ ko sini seli bi ye sunkalo a tile 29 ye an bɛ dugawu don Ala k'an ka bato kɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ sunkalo musaka Ala y'a nɔgɔya ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ye Ala ka seli fana nɔgɔya ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ye halisa an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ dɔɔni bɛ minnu bolo a y'aw hakili to halisa mɔgɔw la sɛn tɛ minnu bolo ncinin min b'i bolo n'i bɛ se ka dɔ bɔ a la k'a di kana ɲinɛ a kana ɲinɛ zakatal fitiri kɔ a k'a di fandaw ma sɔgɔmada in na Yakuba Magasa an b'a fo Julafundo ka Kirina Cɛjan fo Kogo Fatakaw ka Madu k'a Sumano an tɛ ɲinɛ fana Kase Madi ka Zu ale bɛ Befek la an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn ka min ye Balan Bakama maire n'o ye Namori Keyita ye k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn INPS directeur général Ousmane Karim Kulubali an bɛɛ ye Sewuka ye an b'a fana fo sɔgɔmada in na nka keba an tɛ k'a fɔ ko an Sewuka daba de don a b'a fɔ Isaka Kone ale ye SMSS directeur ye k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Madame Sal Jaba Sidibe an b'a fo a n'a balimakɛ n'o ye Isaac Sidibe
an bɛ dugawu kɛ sa ala ka latigɛ min b'a kan ala k'a bɛɛ ban pewu jaba yɛrɛ ala k'a segin a yɛrɛ ma ala k'a ka banaw bɛɛ ban k'an b'a fo k'a waleɲuman dɔn kalana yaku an b'a fana fo ka salifu konare fo jisumalenkaw olu fɛ yen min ye siriman bacile ye monsieur le maire an tɛ ɲinɛ ale kɔ k'an ka foli bɛ se a ma yan janni kɔnɔna na Seydou Sangare coordinateur des chefs de village de Bamako k'an b'a fana fo Sangare kɛ commune wɔɔrɔnan kɔnɔna na ka foli ta ka ɲɛsin an ka dugutigiw bɛɛ lajɛlen ma tigida ale bɛ kundigi la ne ka da la kɛba est-ce que a man ka dɔ sara kabi kunun ko fajiri fo sisan a ɲɛ kɛra tɔn ɲɛ de a dun bɛ k'a minɛ cogo a bɛ k'a minɛ est-ce que n tɛ taa n da nin na la ou bien wala hali n'a ma dɔɔnin sara a ka n buramuso kundigi fu kɔni n'a ye olu fo maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ le 11 le 12 juillet n'a bɛ fɔ ma victime de 2020 Seydou Doumbia an b'a fɔ a n'Ablaye Sidibe vraiment u y'u cɛsiri u bɛ k'u jija halisa an b'u fo n yɛrɛ dɔgɔnin dɔ bɛ yen Burama Kamisogo an b'a fɔ ma ko Barilabugu Brasco ale fana timinan ka di kosɛbɛ a ye wulikajɔ caman kɛ an b'a fana fo yan sɔgɔmada in na an tɛ ɲinɛ les jeunes kɔ n'o ye Cɔrɔnɔ Umar As Jalo ye ale ye ɲɔrɔnka de ye ɲɔrɔnka di Cɔrɔnɔ ye dɛ keba n'i kɔni bɛ buye fɛ yen ɲɔrɔn yen 29 tɛ yen dɛ ni sunkalo daminɛ a bɛ 30 de sun bɛɛ b'o kalama o tɛ bi ko ye buye fɛ yen ɲɔrɔn 29 ko kuma tɛ yen kalo tɛ ɲini bi n'olu y'a daminɛ o y'o ye nka buye ka kalandenw bɛ yɔrɔ wɛrɛw la a y'a f'u ye ni aw bɛ sigida la yɔrɔ min ni kalo yera a y'aw ka seli kɛ an n'aw ka sigida mɔgɔw a ma sɔn fiyewu Zawiya mɔgɔ k'a fɔ ko komi ale bɛ sun ale bɛ 30 sun u k'o kɛ u ka sigidaw ye min kɛ u k'o ɲɔgɔnna kɛ pour que sɔnnɔgɔya ka don kow la e b'an ka Zawiya ye yan wala Madu yɛrɛ président n'a ka ban yɛrɛ Madu président n'a ko ka ban an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ko su donni ko ni su ko k'o de kɛlen don kataba 4 ye Bamakɔ kɔnɔna na bi kuma daminɛ na an ka imam n'o Sheikh Udu Bakari Kone ale ye laseli dɔ kɛ kunun fajiri la an y'a enregistré an bɛ n'o di mɔgɔw ma ala ni suma ale fana ka wulikajɔ dɔ b'an ka misiri kɔnɔ ko suma ale bɛ jaw ni fɛn ta a fana bɛ Facebook an b'a fana fo Udu ye fɛn dɔ fɔ keba fo mɔgɔw k'a mɛn quoi an tɛna na dantigɛli kɛ bi ka don kuma kɔnɔ Udu de bɛna na kuma aw ye n'o bɔra yen dialogue min kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ commune ta ani région ta ni tɔw bɛɛ lajɛlen o calendrier olu bɛɛ lajɛlen bɔra ka ban Mali finitigiw Mali wolomasiri tabaw minnu bɛ saraka la ɲɔnɔ ni marakala ni ɲɔgɔn cɛ keba u ye terroriste ta tugu la hali kalama a maa kelen wasi an b'u fo yan armée mɔgɔ c'est-à-dire force de sécurité mɔgɔ bɛ front na an b'a bɛɛ fo an b'a f'u ye nin waati in u k'u hakili t'u yɛrɛ la u k'u ka précaution bɛɛ lajɛlen ta u ka n'u da ka sunɔgɔ tuguni an yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ u tɛ da ka sunɔgɔ la u ka fɛɛrɛw sigi sen kan sarakalaka ninnu nana 2 heures du matin de mais u tun t'a dɔn k'a fɔ ko ninnu sigilen don k'u kɔnɔ donc an ka cɛdenw ye baaraba kɛ armée fana ye baara kɛ an bɛna hakilina jigi fana kɛ Asimi nali ni sisan cɛ koba minnu kɛra mɔgɔ k'a dɔn k'a fɔ ko baara dɔ bɛ ka kɛ n'o bɔra yen sunkalo ko dɛmɛ ko hukumu kɔnɔna na Burɛmukaw fɛ yen armée ye ji ta ka taa di Burɛmu kindaw ma an balimakɛ dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko Sumayila Ibrahim Mayiga ale ye laseli dɔ k'o la an b'o di mɔgɔw tulo kan sɔgɔmada in na sɔɔni sisan CNT ale ka session d'avril bɛ daminɛ bɛɛ sigilen don ka min kɔnɔ bi o ye Maliki Jaw ka discours ye Maliki Jaw yɛrɛ a ko tiɲɛ na ka taa kuma maliyɛnw fɛ nafa bɛ a la ani maliyɛnw kumana Senegal a y'u hakilinata dɔn a y'u kuntilenna dɔn a ko o de ɲɔgɔn tɛ c'est à dire n'i bɛ jama kunna n'i bɛ mɔgɔw kunna i n'u ka to ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ka ɲɔgɔn masala k'o de b'a to i bɛ ko faamu a nalen ka bɔ Dakar
ana échangera bon ale te so interview di de makeba ale ka fɛn mɛ discours a ko k'an ka discours kɔnɔ bi n'ala sɔnna ma discours ni min bɔr'o la wula fɛ an na o fɔ maaw ye an ka je le répète ale ni cɛjan n'o ye Ablaye Diop ye olu tun bɛ Wurandakaw fɛ yen Wuranda génocide i b'a dɔn k'a fɔ ko o ɲɛnajɛ tun bɛ yen Asimi tɔgɔ la ni colonel Ablaye Mayiga ale tun bɛ yen Asimi yɛrɛ nagakɔrɔmɔgɔ min muso ye min bɛ Asimi jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna Asimi gɛrɛ kɛrɛfɛ o fana tun bɛ yen délégation min ye Ame Funema Almadan ni ale bɛ CNT kɔnɔ 4e vice président don ale fana tun bɛ délégation in na olu taara Wuranda n'an ye mun sɔrɔ o la an n'o da o tulo kan politique fana na jɛkulu minnu ko ko transition banna u bɛ ka dɛmɛ sɔrɔ muso minnu bɛ CODEM kɔnɔ olu ko k'u b'u dɛmɛ u yɛrɛ ka jɛkulu min sigira fana a denmisɛnninw n'a musow olu dɛmɛ u yɛrɛ fana ye comité dɔ sigi u bɛna wulikajɔ minnu kɛ n'a bɛ fɔ o ma ko comité de suivi des activités u y'o fana bila sen kan Choguel ale fana kumana a ko transition banni sɛbɛn min kun kɛra k'a kɛra Mali ni CEDEAO de cɛ ko comme Mali tɛ CEDEAO la ko nafa foyi t'o la tuguni nka ko an ka sariya sunba min b'an kunna sisan Choguel ko o yɛrɛ dɛ o yɛrɛ de y'a jaabi yɛrɛ ye donc nin ye ɲɛbila kumaw ye an bɛ minnu fɔ pour que mɔgɔw ka se k'o faamuya ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn sɔgɔmada in na Amara Nun Keyita ale bi yan min ye Keba Jalo ye fila fɔlɔ ka fara ne yɛrɛ kan an na bi sɔgɔmada in na baabu kɛ ɲɔgɔn fɛ Keba ni Gingi n'a tun bɛ mago ɲɛ donso tun t'u pan kunna dɛ i ye donso ka Gingi fa aha a ti mago de ɲɛ to tigi maa min ta ye to ye o ti to fo dɛ ne ta ye fɛn ye ayi i t'i fili tigi fiya la diɲɛ kɔnɔ fɛn ɲumani fɛn min cɛ ka ɲi ne e y'a tɔmɔ e k'e tɛ ja a kɔ o tuma mun kun ta don o bɛ mun kɛ sisan hali n'a m'a yɛrɛ fa sa Keba a kɔni a t'a dayɔrɔ sɔrɔ a yɛrɛ la dɛ sɔgɔmada in na nin ka kan wa Udu Kone n'o ye anw ka 13e arrondissement kɛrɛfɛ misiri n'an b'a fɔ o ma ko mosquée Salam o alimami ye a ye masala dɔ kɛ na an ye ni fajiri seli banna a bɛ fɔ o ma ko tafsir e ka misiri taa man diya i t'olu ko ninnu dɔn cɛ o y'anw ka wari ɲini yɔrɔ de an b'o de kɛ sa ka se ka mari kana lilayi kana lawo an bɛ sɔrɔ k'o tugu o la Keba Udu kumana dɛ a ko bi sukoya a kɛlen don kataba 4 ye Bamakɔ kɔnɔ su dɔw tununa ale yɛrɛ ka mɔgɔ dɔ ka su tununa halisa a ma ye wa u taara dɔw su don dɔ nɔ na Bamakɔ kɔnɔ ya bi ko n'i ye wari di dɔgɔtɔrɔso dɔw la u b'i ka su ko bɛɛ ɲɛnabɔ i ye i bɛ kasange sara di i bɛ kaburusen wari di selili kɔni u t'o fɔ n dɔn mais yaasa ka nin bɛɛ faamu an ka jɛ an ka Sheikh Udu Kone an ka ale lamɛn ala b'a fɔ a ye kuranna kɔnɔna na ko ale ala a ye adamaden bonya dɛ a ye adamaden bonya o bonya ye mun filɛ nin o bɛ adamaden kan k'a to balo la o bɛ adamaden ka fatoli adamaden ɲɛnɛmaya kɔnɔ ni bonya ka kan n'a sara fana ani bonya ka kan o de la surtout ni mun kɛra silamɛ ye ani bonya mun ka kan a kan ka duga tigi fatura a bɛ saniya ka kasange ka seli a kan ka taa sudu n'aw ka mɔgɔ fatura a ka wajibu min b'aw kan donc o dɔ ye k'a tigi ko k'a saniya ka sɔrɔ a ka sange mais adamadenw dɔw bɛ siran su ɲɛ u bɛ siran su bɛ se ka mun kɛ tile fɛ na lala dɔw kɛra mun a b'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la n'an tora ten a bɛna ɲagamu dɛ a bɛna gɛlɛya kosɛbɛ dɛ an yɛrɛ ka taaba la an ka cɛkɔrɔba balimakɛ mun fatura yan halisa ɲɛma sɔrɔ ale suko la fɔlɔ ɲagamunen don dɔ de y'a ta ni ne kɛra wa o kɔni ɲɛma sɔrɔ la mais wa ale t'a ɲɛ an yɛrɛ dɔgɔnin dɔ ka misiri yanni o yɛrɛ kibaruya ɲɛfɔra an ye kunu yɛrɛ dan kɔrɔ olu ka misiri la mɔrigu bɛ yen buruku bɛ baara kɛ waati bɛɛ donc su bila ta ka ca sisan mɔrigu in yɛrɛ dabɔla kuma dɔ la su 2 3 dabɔra o kan mais
funteni kama su mararoti mo bolo su bla fo sa fo su tan yo me sa tani tanere sabe sane muso fila de nya una muso fila de su ni ɲɔgɔn cɛ dɔw bɛ olu ka jamana tun bɛ kɛ 10 heures olu kɔnna ka na joona n'u ka sukula ye muso min kan ka su ko o nana n'o muso ye o nana dɔrɔn ka su dɔ jira ka bɔ ni anw ka su ye o fana taara ka den sɔrɔ sukura ma a ye su in ko o y'a ta sange olu taara n'a ye ka taa o su don kɛ dɔw fana ta tun bɛ kɛ suma seli fana seli bɛ juma seli de la o filanan olu nana ko bɛna o ka su ko ka bɛn ni seli fana waati ye olu ka su ma ye o y'a ɲini cogo a ma ye mɛ a nana dɔn mun de la mun de bɛ yen donc su min taara dɛ o de tun ye olu ka su ye o bɛ se ka kɛ cogo di a y'a jate o bɛ kɛ cogo di olu ka su de taara a taara mɔgɔ dɔ ninnu bolo fo k'a su ka ban yɛrɛ mun bilalen bɛ yan minnu ye su don olu ka su de bilalen bɛ yan fo alimami yɛrɛ de wulila ka jɔ ko in na mɛ sababuya ye mun de ye parce que minnu ka su fɔlɔ mun taara nin n'olu nana fɔ k'anw ka su de nin olu nana jira sukula la dɔrɔn a banna mɔgɔ ma don k'a lajɛ a su ko cogo di mun b'a la o ma don k'a lajɛ sɔn n'o kun donna min ye sukula ale tɛ su dɔn aw y'ale ɲini dɔrɔn a bɛna a y'ale wele dɔrɔn an ka su ko mɛ a t'a dɔn a ka su ye jɔ de sara a t'a tigi dɔn a ye su mun dama a b'o de ko mɛ aw de bɛ don ka taa lajɛ i ma yɛrɛ ka su don mɔgɔ min nana i ka su ko dɛ e yɛrɛ ka taa tigi dɛmɛ a dɛmɛ i ka su ko ɲuman na a dɛmɛ ne yɛrɛ yɔrɔ ye kelen tɛ min b'a kura t'o sula mɔgɔ dɛmɛ bon ni fini bɔra ɲɛna e ye nɔ nin t'anw ka su ye aw tun b'a dɔn mɛ olu yɛrɛ kelen de ma don minɛ su mɔgɔ kelen ma don ka fara su kobaga in kan o fana y'a kun ka taa dɔn o taa wali su don sɔnma ɲɛfɔli kɛra su filanan somɔgɔw ye tiɲɛna ni aw t'a kɔnɔ o donna ka ban nin tɛ aw ta ye o fana bɛn'a kan a jamana ka kɛ mɔrigu bɛ misiri min na o ka jamana kɛ o de bɛ a ka taga taa yɔrɔ ye tuguni o y'a jamana kɛ o misiri in na kuma seereya ye mun de ye tiɲɛ don su koli ko gɛlɛn tɛ koyi su koli ale ni bɛ jaraba koli min kɛ dɔn o kelen pe dɔrɔn e yɛrɛ bɛ jaraba ko cogoya mun na dɛ su bɛ kolo su kelen pe dɔrɔn de kuma dɔ la tiɲɛnikɛlaw bɛ u ka dabalijugu u b'a fɔ k'a kan ka don su da kɔnɔ ka su da kala n'a ye kuma dɔw la sukula min n'a ma sira la nin ale bɛ se ka wari mɔgɔ kɛ ka su la dɛ o bɛ se ka kɛ dɛ walima su yɔrɔ dɔ bɛ yen ni tiɲɛnikɛlaw mako b'o o la pour que u ka se u ka baara jugu dɔ kɛ ni a ye a mɛ ni aw yɛrɛ tɛ don a ka su lajɛ a ko tɔ mun bɛ kɛ n bɛ se ka bɔ a kɔnɔ tiɲɛ don a ko tɛ su tɔɔrɔ koyi a ko tɛ su tɔɔrɔ dɛ nka a kɔni adamaden kɔni danbe ka bon ɲinɛ b'a kɔnɔ k'a fɔ k'a ka taa cɛ nin cɛcogo in ɲɔgɔnna la nka kuma bɛ mun de nɔfɛ an bɛɛ ka jɛ ka su kocogo kalan kocogo wɛrɛ t'a la dɛ jaraba kocogo kelen don a banna kelen filanan ni ala k'i ka mɔgɔ kɔni fatura e ye cɛ de ye aw k'a to aw ka banbaatɔ ye cɛ de ye aw yɛrɛ su dɔnbaga dɔ a kɛra den a kɛra fɛn dɔ o dɔ ka don hali n'aw t'a ko su ka ko aw yɛrɛ ɲinɛ ni muso don aw k'a to muso dɔ ka don aw ka muso dɔ ka da su ka ko tigilamɔgɔ ɲinɛ kuma dɔ la yɛrɛ bi ni banni kɛra jɔn bɛna su ko jɔn b'an ka su ko kuma dɔ la sukola cɛman yɛrɛ sɔrɔ ka nɔgɔ ka tɛmɛ a musoman kan musoman ta ma nɔgɔ dɛ misiri camanba de bɛ yen i bɛ yaala la o b'a fɔ e tiɲɛna sukola t'anw bolo sukobaga t'anw bolo mɛ donc ni lahala cɛjugu bɛ yen mɛ lahala wɛrɛ bɛ yen dɔ y'a kɛ a tigi yɛrɛ da y'a lakali de a mun yɛrɛ y'a kɛ a da y'a lakali de ale a bɛ bamakɔ yan de a ko o ka dugu den dɔ nana o banabaatɔ nana ka na jigin ale fɛ yan ala y'a kɛ banabaatɔ in fatura mɛ ale yɛrɛ tun kan ka voyage o y'a sɔrɔ ale k'a ka voyage dɔ bolo da banabaatɔ in fatura ka ban ale ka voyage don de ma bon ale bɛ se ka to an k'ale b'a janaza kɛ et ale bɛ janaza kalifa mɔgɔ wɛrɛ la ale bɛ jateminɛ an b'a kɛ cogo di k'a fɔra ale ye ko an ka dɔgɔtɔrɔsoba ninnu dɔw la sisan mɔgɔ bɛ sɔrɔ yen i n'o bɛ bɛn a bɛ ka su ka janaza bɛɛ kɛ i b'a wari sara c'est-à-dire i bɛ wari sara u bɛ wari sara olu b'a a ko kasange fana sɔngɔ i b'o sara
bo selli ko ta ko ni kore me kata kaburu seli kata sulu kaburu la ayre tire ba wore be salo do ba be ke la sira wallahi tiga ba kale war sala no daga le war sala kaka suin to bolo te bale tala ka du sala awre alache anga ma de aslam digiri ma olu be ga suga suguti aywa so wadaina niye El Haj Udu Kone Udu Bakari Kone anga misiri almamido keba yamede aya shuko fana kɛra profession ye mɔgɔw bi balo a la kɔrɔbiyari bolila dɔ fana n'ala sɔnna ma n'o fana kan ka baro kɛ a ko a b'i labɛn ni sunkalo banna n'a bɛ na yan ou bien n'an bɛ taa ka interview de kɛ min fana b'o fana na keba ko caman bɛ su nɔfɛ dɛ ko caman de bɛ su nɔfɛ kaburudo gardien degun b'olu fana kan n'o fana fɔr'i ye i bɛ masaya segin ala ma maninfin i ka jɔrɔ i laban na koyi ala ka laban ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma sunkalo a bɛ k'i tɛmɛ ka se a banyɔrɔ la bi ye 29 ye mɔgɔw kɔni bɛ wuli ka jɔ la sa misiw ale ni denmisɛnninw ka finiw ani kuntigiw olu baaraw bɛ sen na keba anw ka nafila seliyɔrɔ la kunun ko alimami nana retard la k'a fɔ kunasini ko a nana retard la musow ka ran maa si kun tɛ yen an cɛ 5 dɔrɔn de tun bɛ yen an selila alimami y'an seli kunun sɔrɔ alimami ma ye musow mana ne ni cɛ 2 de tun bɛ yen n ka jɔ n kɔfɛ k'olu an ka denmisɛnninw minnu b'an ka dɛbɛ na an y'olu ɲini ka dɛsɛ k'u talen no kun kɔfɛ yɔrɔ npogotiginin minnu tun bɛ na ni jisuma ni fɛnw komi funteni tun bɛ bɔ san olu kɔni ma ye yɛrɛ hali kare kun fa kun a ma mɔgɔ ye kuma t'u baw ma an cɛ 3 kɛba yɔrɔ sunkalo kɔni est ce que su in na n'anw taara nafila seliyɔrɔ la ne yɛrɛ na mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ ka fara n yɛrɛ kan ye ala ka hakili ɲuman d'an ma hakili la k'a fɔ El Haj Umaru Sumare ye dɔ fɔ nin fana na juma tɛmɛnen bi an bɛna kuma min kan o ye maa minnu bɛ t'u ka dugu la seli la kunun ko sɔgɔmada fɛ an ye tuuru cɛ autogarew kɔnɔna na Jara Transport Nur ale ni Air Ɲono a keba ɲina maa tɛ yen dɛ jama tɛ ka taa min ye sunkalo yɛrɛ a tile 28 hukumu kɔnɔna de la an taara lajɛ n'o y'a sɔrɔ a ko bɛ cogo min guichew kɔni lankolon don yɔrɔ caman na a gare ninnu caman kɔnɔna na girin tɛ yen komi a bɛ kɛ komi kɔrɔlen 10 heures y'a sɔrɔ car minnu kan ka taa 13 heures olu caman yɛrɛ tun ma fa kosɛbɛ billet ta yɔrɔw la i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw kɔni kun sigilen don min ye wotoro pusulaw ye a b'a fɔ minnu ma ko coxeur olu yɛrɛ dusuma kasalen kun don ni bɛɛ ye dɔw y'a jira k'a fɔ ko n'a ko tora tan ko ɲinan seli ko est ce que olu yɛrɛ na musaka sɔrɔ olu minnu ye coxeur ye kɛrɛfɛla la fana min ye feerelikɛla misɛn minnu bɛ yen olu ka dala kumaw y'a jira k'a fɔ ko ɲinan ta in k'olu ma ni ɲɔgɔnna ye ko hali sunkalo kɔnɔna na kabi sunkalo mana tile 20 sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ yen olu b'u ka so sira minɛ yaasa u kana don girin kɔnɔna na ko yɛrɛ jama cayara ni seli yɛrɛ ɲɛkɔrɔla yɛrɛ jama ye ɲinan an y'u ɲininka n ko kuma na n ko santɔw la k'a bɛ kɛ cogo ko santɔw la ko kabini sunkalo kɔni bɛ tile 20 sɔrɔ wa k'o ye girin de ye ko ɲinan yɛrɛ mɔgɔ min taar'o la olu ɲɛ to mɔgɔ la sunkalo yɛrɛ bantɔ hukumu na billet feerelaw ale ni transporteurs olu y'a jira k'a fɔ fana ko ɲinan kɔni ko a jiginna yɛrɛ de kosɛbɛ ko k'a sababuya kɛ min ye wagati ka gɛlɛn mɔgɔw ma wa gasoil sɔngɔ yɛlɛlen olu tun ye dɔ fara sɔngɔw kan o bɛɛ n'a ta degun dɔ farala degun kan n'i y'a jateminɛ u b'a jira k'a fɔ ko k'a daminɛ mɔgɔ 5 ka taa mɔgɔ 7 la o tun bɛ na kuma caman kariw la kari minnu yɛrɛ caman tun bɛ taa Kayi ni Bamako ko nka ko bi ko ni i y'a ta 100 sarada la olu tɛ maa 10 yɛrɛ sɔrɔ la kuma tɛ ka na billet ta u y'a jira fana k'a fɔ ko degun dɔ fana ye min ye ɲinan ta in na o ye k'a fɔ maaw yɛrɛ de tɛ sɔn ka bɔ u nɔ na kosɛbɛ k'a sababuya kɛ funteniko ye kari kɔnɔna funteni ko dɔw fana bɛ siran o ɲɛ u b'a fɔ k'u bɛ seli kɛ yan k'u na seliba kɔnɔ k'o b'a sɔrɔ samiya donnen don maa caman fana y'a jira k'a fɔ ko ɲinan
k'olu yɛrɛ kun ye fɛɛrɛ ni dabali minnu kɛ u ka baarakɛyɔrɔw la k'a fɔ k'u bɛ se ka sɔrɔ min kɛ u ma se ka baara kɛ kabini janvier kalo fo ka na se sisan ma bilankɔrɔ min tun bɛ olu bolo o caman dunna ka ban o y'a to min ye baara minnu yɛrɛ tun b'u bolo ka se ka o nɔrɔ bila sunkalo in kɔnɔna na ka sunkalo yɛrɛ labɛn o de kɛra bilankɔrɔ dunna ye bi ko o bɛ duguta a gɛlɛya kosɛbɛ nka k'o bɛɛ n'a ta maa minnu ti ɲɛ seli kɔ i n'a fɔ anw segukaw k'u bɛ taa dɛ ko hali n'a dɔw bɛ t'u sen na n'u tɛna olu ka kari ta k'u bɛ taa k'o kɔni k'o jɛlen don ko wasa k'u segintɔ k'u n'olu karitigiw bɛ bɛn nka karitigi caman y'a yira fana k'a fɔ ko san tɔw la olu bɛ jamaba min fana sɔrɔ n'i y'o jama fanba lajɛ muso ni denmisɛnninw de ka ca a la o pase man ca kosɛbɛ nka seliba ɲɛkɔrɔla de la olu kɔni u bɛ rekɔri bati selincinin fana ko o jama man ca tancogo la an ye munumunu salon min kɛ kunu o y'o ye keba mobili dɔw bɛ yen ko jinanu olu fana bɛ ka na don sisan dugutagajanw na o fana ye kɔlɔlɔ min ka bon kosɛbɛ u b'a ta sisan u bɛ ta sisan yan ka t'i di dɔ ma fana o bɛ t'i bila kɔnɔbugu u bɛ t'i dɔ fana ma u bɛ taa n'o fo segu ko fana walonw olu fana bɛ a la nin bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan sa maaw y'a yira k'a fɔ ko o kɔni bɛ ka jouer u kan kosɛbɛ kuma tɛ transporteur batigi ninnu seli mana tɛmɛ ka bɔ yen samedi su n'o ye sibiri k'a dugu jɛ kununko kari la mali wolomasiri tabaw minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don sarakala ma sarakala n'ale yɛrɛ ka surun marakala donda la bamanci jɛkulu dɔw tun bɛ moto caman kan u y'u kunda u kan min ye nɛgɛ kanɲɛ 2 n'o o ye 2h du matin ka taa se 4h du matin ma sarakalakaw fɛ yen mugukan kɔni guwanna kosɛbɛ mugukan in fanba bɔra mali sɔrɔdasiw olu yɔrɔ ka ɲɛsin bamanci jɛkulu ninnu ma waliya in kɛlen kɔfɛ sa mugukanw dalen bamanci jɛkulu ninnu kɔni ka maa 6 o su yera u ka chargeurs u ka pegaw ale n'u ka minɛn wɛrɛw arajo minnu bɛ yen n'u bɛ lamɛnniw kɛ n'o ye ka taa se marafakisɛ ni marafa fɛnw ma ni dugu jukɔrɔ mugu bɛ don ni minɛn minnu ye armée ye nin bɛɛ lajɛlen salo u bolo maa ninnu kɔni k'u kun jama kun ka ca nka 6 kɔni u taara k'o su to u taara ni su dɔw y'u bolo min ye armée ye a sera k'u bolo minɛn minnu minɛ o de ye nin ye u y'a yira k'a fɔ fana ko min ye segu mara kelen in na ye a yira k'a fɔ ko ɲɔnɔnkaw fɛ yen u tun ye olu ka mobili ta n'o ye ambulance ye ɲɔnɔn kɔnɔna na maa dɔw y'a yira k'a fɔ ko maa minnu filɛ nin ka na nin wulikajɔ in kɛ k'u kun segintɔ de kun ka na yaasa k'a lajɛ n'u bɛ se ka marakala pɔn yɛrɛ u bɛ se ka taa firi o kan cogo min nka u ɲinɛna k'a fɔ ko sarakala yanni marakala cɛ min ye pɔstu ye o bɛ yen u binna o de jan kɔnɔna na wulitigiw ka wulikajɔ senfɛ chef d'état-major de l'armée k'a b'a ɲini an ka wolomasiri tabaw fɛ k'u ka dɔ fara u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ kan hali bi yaasa jamana kɔnɔna na maaw n'u bolominɛw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogo min basigi ni lafiya u ka se ka na kununko waleya in kɛlen waati ni n'aw tun ye marakala pɔn datugu yaasa ka se ka kimɛli kɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ u ma dugu jukɔrɔ mugu don yɔrɔ dɔw la jeune mɔgɔw y'o baara kɛ u tilara ka pɔn ale labila mɔgɔ bɛ se ka tɛmɛ cogo min na ka taa ɲɔnɔnkaw olu fɛ yen katibadi masina ale ni jɛkulu marifatigi minnu kun daga yɔrɔ bɛnnen don an ka jamana kɔnɔ kidali mara ma olu karila ɲɔgɔn na juma tɛmɛnen kari ɲɔgɔnna in senfɛ sa a yera k'a fɔ kɔni min ye dugumasara ye rebelle kɔrɔ ninnu kɔni olu y'o ta a caman bɛ yen bi olu talen don furakɛli la Moritanikaw fɛ yen maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka sa o kuma na anw dafɛ jamana maaw olu tɛ se dɔwɛrɛ la ni nin tɛ wa sabula a kɛra k'a fɔ kɔsa in na maa minnu fana tun binna Mali jamana kan Algérie tun ye olu senkɔrɔma don k'olu dɔw bisimila a fɛ yen o maa kelen ninnu n'o ye bamaciwale ni jugawale kɛbaw ye septembre kalo in na fana Mali finitigiw kɛlen ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin u ma leerekaw ka fan fɛ fana a caman bolila ka t'u kun dogo ale Moritani kelen yɔrɔ la maa bɛ ka ɲininkali kɛ o kuma na Mali ni Moritani ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan minnu bɛ yen sɛbɛn minnu bɛ yen ani ni kɛlɛ kɛcogo ni ɲɔgɔn dɛmɛ minnu bɛ yen k'o taara yɔrɔ jumɛn sabula état-major conjoint dɔ bɛ yen Mali ni Moritani olu b'o kɔnɔ Algérie yɛrɛ b'o la ko yalama bamaciwale kɛbaa minnu joginnen filɛ n'u bɛ ka taa furakɛ Moritanikaw fɛ yen ko sariya sɔsɔ min don ko u b'a dan dɔn wa Mali kɔni ɲɛmaaw ma kuma fɔlɔ min ye Moritani ɲɛmaaw ye olu fana ma kibaruya di ka bɛn n'a ye ɲɔnɔnkaw an y'a yira la k'a fɔ ko olu ka ambulance dɔ nan'o ta ka taa n'o ye n'o ye jɛkulu marifatigi dɔw ye maaw y'a yira k'a fɔ ko a yɔrɔ kɔnɔna a kɛra
yu kɔni mobili ta k'u kunda sira mun kan sa o ye marakala sira ye u bɔlen kɔ sa u y'a yira k'a fɔ ko min ye wulikajɔ kɔni kɛra sɔrɔsiw fɛ ka u larawulili kɛ k'u ɲini bolo kɔni ma se ka da u kan kosɛbɛ min ye donta mobili dɔ ye u y'a yira k'a fɔ ko fana ko o fana kun b'u bolo sabula u kɛlen don k'u bugunatigɛ dogo k'u yɛrɛ yɛlɛma k'u kɛ i n'a fɔ mali finitigiw nin waati in na wa min ye duguladenw ye ale ni ɲɛmaa minnu bɛ ɲɔnɔ n'a marabolo la ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la ni maa ye ambulansi kɔni ye tu kɔnɔna na k'a fɔ k'a bɛna dɛmɛ de kɛ dɛmɛ tɛ a bɛ ninjuguya wale ni bamanan wale kɛbaaw bolo min ye ambulansi ye u y'a bugunatigɛ bɛɛ lajɛlen dantigɛ k'a yira maaw la avril kalo tile 6 min ye gouverneur min bɛ Kidal kɔnɔna na général Elhaj Gamu ale taara Tesaliticaw fɛ yen Tesaliti a taalen a kunbɛn na pankurutigi kɛnɛ ka Mali wolomasiri tabaw fɛ o kɔfɛ sa a ka sɔrɔ ka jigin dugu yɛrɛ kɔnɔna na min ye Tesaliti maa mafalenw ye olu y'a kunbɛn ni Mali drapeau ye u ka sɔrɔ ka jɔnjɔn da ka drapeau k'ale yɛlɛ avril kalo tile 6 in ti don lankolon ye sabula min ye ninjuguya wale ni bamanan wale kɛbaa minnu kun dagalen don olu tun bɛ ɲɛnajɛ kɛ Kidal fan caman fɛ ka kɛ ni o avril kalo in ye tile 6 in ye Gamu ale fana y'o de sugandi ka taa yen sa min ye dugudenw ye duguden ɲɛmaw kafotigiw hamotigiw chef de fraction maa minnu bɛ yen ni jɔyɔrɔ bɛ olu bolo ale ni fasodenw ka tɔnjɛkulu bɛɛ lajɛlen k'olu fara ɲɔgɔn kan k'a f'u ɲɛna k'u k'u labɛn bɛɛ ni kelenya kuma min fɔra n'o yɛrɛ kan ka kɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ o baara kan ka kɛ cogo min a y'i to fana senfɛ Tesaliti préfet a y'o yira sɔrɔsiw ka ɲɛmaa la ko nin de kɔni ye faso ka ciden ye aw cɛla yan ale de bɛna préfet ya baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ o fana kɛrɛfɛ tuguni président Asimi ale ye balo min di Gamu a taara ni Tesalitikaw olu niyɔrɔ ye ale Kidal kelen kɔnɔna na kunungo min ye wolomasiri tabaa minnu bɛ Kidal kɔnɔ armée minankuraw bilara ka taa di olu ma gendarmerie polisi ani sapeur pompier pick-up kurakuraw k'u bɛ se cogo min na k'u ka baara kɛ Kidal kɔnɔna na gouverneur y'a yira k'a fɔ ko comme olu segira u nana u ka directeurw bɛ yen directeur adjoint bɛ yen chef de poste bɛ yen gardiw bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka taa fara eaux et forêts ni douanes bɛɛ lajɛlen kan k'a ka kan minɛn ka d'u ma u ka se k'u ka baara kɛ sabula waati laban in na kabini dugu yɛrɛ kun minɛna novembre kalo tile 14 baara bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛ ni wolomasiri tabaw ta ye gardi y'a ta sɔrɔ gendarmerie y'a ta sɔrɔ polisi y'a ta sɔrɔ wa Gamu y'a yira fana k'a tɛna danni ma ko n'Ala sɔnna ma bolofara minnu b'u bolo Kidal cercle kɔnɔnaw la olu bɛɛ lajɛlen ka minɛnw bɛna d'u ma yaasa u bɛ se ka faso ale baara kɛ cogo min na o de la ko maa o maa bɛ yen n'o sigiyɔrɔ bɛ o bolo n'a kun fɔra o ɲɛna sa ko o ka se ka na baara kɛ faso tɔgɔ la Kidal kɔnɔna na k'u bɛɛ lajɛlen ka segin ka na yanni ni avril kalo in tile 17 cɛ n'o tɛ keba n'i ma taa o kɔrɔ k'i jɔyɔrɔ bila dɛ an bɛ amara bila i nɔ na Burɛmukaw fɛ yen Mali wolomasiri tabaw ko olu ye wulikajɔ kɛ ye wulikajɔ min don sen o ye ka Burɛmu dugu dɛmɛ dugu min bɛ bi ni olu gɛlɛya b'u da la sabula min ye Burɛmukaw fɛ yen ji ni kuran o de tugulen don ɲɔgɔn na ni kuran tigɛra ji tɛ yen kuran tigɛ in dun ko fana mɛnna kosɛbɛ sabula a yera k'a fɔ ko pani min kun don ko pani technique don ale kɔni min ye SOMAGEP ɲɛmaaw ye u y'a yira k'a fɔ kin damadɔ bɛ yen n'o ye awuru zuru ye ka taa se u ka kin wɛrɛw ma ko olu bɛɛ lajɛlen kun ye jiko gɛlɛya sɔrɔ Burɛmu kɔnɔna na jiko gɛlɛya in sunkalo tile 10 fɔlɔ kɔni ko maa caman o kin ninnu caman y'o k'o la finitigiw olu ka wulikajɔ n'u ka seko kɔnɔna na sa yaasa ka se ka jamana fan bɛɛ lajɛlen lakana ani jamanadenw dɛmɛ hukumu kɔnɔna na u ka ɲɛmaa min bɛ yen n'o ye Amadu Gasamara ye ni Jetia Kamajan ɲɛmaaya b'ale bolo ale ni denmisɛnnin minnu bɛ Burɛmu kɔnɔna na sa olu de kɔni ye ji tilali Burɛmu kinw ni ɲɔgɔn cɛ kin minnu bɛ yen bi n'olu tɛ ka se ka ji sɔrɔ ni jiko gɛlɛya b'u kan o de la sa citerne belebeleba fila o taara wula o wula olu kɔni bɛ bɔ sa wolomasiri tabaw tɔgɔ la ka se ka ji di maaw ma musow ma cogo min na u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ cogo min ni funteni lahawta in hukumu kɔnɔna na waleya in ko a bɛ tali kɛ finitigiw ka baara ma baara min bɛ kɛ tali kɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin n'a bɛ f'o ma ko action civilo militaire min ye Burɛmukaw ye u caman y'u ka nisɔndiya yira Mariam ni ale yɛrɛ ye gwadomuso ye a ko nin hakilina in ka ɲi kosɛbɛ hakilina min b'a to n'u olu yɛrɛ kun bɛ taama u sen de la ka taa ji ɲini lahawta ji ɲini yɔrɔ jan ko nin na kɛ o nɔgɔyalen ye k'u bɛ wolomasiri tabaw fo dɔwɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni ma fɔ tare ko funteni lahawta min kun b'u dala nin sa n'o tun kɛlen don k'u sɛgɛn o tun b'a to olu bɛ wuli ka ji ɲini u bɛ taa ji ɲini daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 13 fo ka taa se 15 ma u b'o bɛɛ lajɛlen kɛ ji ɲini na ka sɔrɔ ka na k'u bɛna tobili kɛ Ana ale ye npogotigini ye min si bɛ san 40 ɲɔgɔnna na ale fana y'a yira k'a fɔ kɔni
k'olu ka kin minnu filɛ ne ka nin sɔrɔ nin ko nin nisɔndiyaba de y'olu bolo u ye dugawu kɛ sa ko min ye finitigiw ye ala k'a to ka nin waleya in kɛ u ye ka fara u ka lakana kan ale ni dugu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kisi di Sumaila Ibrahima Mayiga nin y'ale ka fasiri ye min bɔra Borɛmkaw olu fɛ yen armée ka service social maaw a bɛ fɔ maa minnu ma sa ko au commissariat de la diaspora africaine olu ye donbolo kɛ olu ye denmisɛnnin 90 wolomasiri tabaw tɔgɔ la sa ka se ka fini di olu ma n'o ye selimafini ye suntigɛ dumuniw k'olu fana di u ma wulikajɔ ninnu ni donbolo in bɛɛ lajɛlen kɛra min ye service social ale yɛrɛ jabala la u y'a yira k'a fɔ ko waleya in kɔni ko a cɛ ɲɛna kosɛbɛ sabula falatɔ minnu bɛ yen dɛmɛ bɛ ka k'u ma cogoya sugu bɛɛ lajɛlen na ni dɔ farala dɔ kan k'o tɛ foyi tiɲɛ Gawo kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu ye baara kɛ barikani na u y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni ni ɲani tɛ fila ye kelen bɛ olu ka bi a caman bɛ yen u y'a yira k'a fɔ ko gouvernement ɲinɛ n'olu kɔ pewu olu caman tun bɛ yen hali da dumuni sɔrɔli ma u bolo bi o ka gɛlɛ u tun bɛ location minnu na o location sarali bɛ ka gɛlɛya sotigiw bɛ k'u gɛn k'u fili kɛnɛ ma min ye o ko bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ fana bi u yɛrɛ t'a dɔn u b'u ko min ka t'u jami maa baɲumankɛw tun bɛ dɛmɛ d'u ma a ko daminɛ nka bi na o dɛmɛw bɛɛ lajɛlen tigɛlen don olu kɔni b'a ɲini gouvernement fɛ sa fɛɛrɛ ni dabali min bɛ ka tigɛ maa minnu gɛnna ka bɔ MINUSMA ta hukumu kɔnɔna na o ɲɔgɔn dɛmɛ fana ka don u fana ma yaasa cogo min na u bɛ se ka u yɛrɛ ka denbayaw dɛmɛ cogo min na sabula nin waati laban ninnu na olu yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko kɔni k'a bɛ ka gɛlɛya ka taa fɛ u dama dɔnnen don caman bɛ yen bi olu tun bɛ fɛ k'u boloma yɛlɛma ni boloma yɛlɛma yɔrɔ o yɔrɔ la u bɛɛ lajɛlen datugulen don u ɲɛ fɛɛrɛ min bɛ ka tigɛ ka kɛ ni MINUSMA maaw ta ye ko n'o ɲɔgɔnna bɛ se ka kɛ olu yɛrɛ ye k'o bɛ diya u ye kosɛbɛ yaasa u bɛ se cogo min na k'u ka denbayaw lahinɛ ani k'u ka baaraw kɛ wolomasiri tabaw olu ka baaraw hukumu kɔnɔna na ka kɛ ni colonel Asimi Goyita kabini ale nana fanga la ko hakilina jigi dɔ bɛ yen k'o kan ka se ka fɔ maaw ye baara minnu kɛra janvier kalo tile 31 san 2022 Mali ale France ambassadeur k'a fɔ a ɲɛna ko tile 3 b'a bolo k'a ka bɔ mars kalo tile 31 san 2022 min ye Mora ye Mali sera ka yen minɛ mais kalo tile 16 san 2023 Mali y'a san 2022 Mali y'a yira k'a fɔ ko a bɔra G5 Sahel la utu kalo tile 15 san 2022 France wolomasiri taba olu ka kasa kuru ka bɔ Mali la utu kalo tile 12 san 2023 ber Mali finitigiw sera ka don ale kɔnɔ septembre kalo tile 16 san 2023 o kɛra ISC ale sigilen sen kan octobre kalo tile fɔlɔ san 2023 min ye Banbakaw fɛ yen Mali finitigiw sera ka se sɔrɔ octobre kalo tile 9 min ye san 2023 armée sera ka don ANEFISCAw olu fɛ yen novembre kalo tile 14 san 2023 Kidal o minɛna décembre kalo tile 31 san 2023 min ye Aguelɔ kɛ finitigiw sera ka don yen janvier kalo tile 30 san 2024 Mali y'a yira k'a fɔ ko a bɔra CEDEAO la ko n'i ye nin baara bɛɛ lajɛlen ta k'a jateminɛ nin wulikajɔ fɛn fɛn kɛra ko armée ko ka wolomasiri ko ka min ye Mali jamanadenw k'olu de fo ko nin si tɛ taa dimi kɔ nin fɛn fɛn bɛ k'i kasa i kuru ka taa ta a bɛɛ lajɛlen n'a ka dɛmɛ n'a ka taabolo n'a ka ko kɛcogo bɛɛ lajɛlen de taara ko degun tan tɛ wulikajɔ min kan ka kɛ maaw bɛ kelen k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na dɔ ka fara o kan jamana ɲɛmaaw u fana ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ yaasa maliyɛnw ka hakɛw bɛ se ka dafa cogo min na basigi ni lafiya kɔnɔna na n'o tɛ ko armée ni ala sɔnna a ma a da tɛna to ale la dialogue min kan ka kɛ n'o ye sigikafɔba min kan ka sigi sen kan sa an ka jamana kɔnɔ n'a ɲɛbila baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ sen na u y'a yira k'a fɔ ko sigikafɔ yɛrɛ k'a bɛna don a kɛcogo yɛrɛ la sisan kominiw kɔnɔna na avril kalo tile 13 ka taa bila tile 15 la a bɛ fɔ o ma ko kominiw ta min ye région ye ani Mali lasigiden so minnu bɛ diɲɛ kɔnɔna na sa olu bɛ daminɛ avril kalo tile 20 ka taa bila tile 22 la o fana ye tile 3 baara ye min ye jɛrɛ yɛrɛ kunba ye sa n'a bɛ fɔ o ma ko phase nationale n'o kan ka kɛ Bamakɔ yan o bɛ daminɛ mai kalo tile 6 ka taa kuncɛ a tile 10 o ye tile 5 baara ye u y'a yira k'a fɔ fana ko min y'o baara ninnu bɛɛ lajɛlen senfɛ sa ko jamana ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko jamanadenw bɛ fa o fa u sen ka ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen na kominiw ta o région ta o min kan ka kɛ Bamakɔ yan o maliyɛn minnu bɛ kɔ kan maliyɛn minnu bɛ fa o fa bɛɛ lajɛlen k'i jija i sen ka don nin na yaasa fɛɛrɛw ni dabaliw bɛna tigɛ o ka kɛ labanw ye laɲiniw la maaw bɛ se ka lafiya cogo min na u sigiyɔrɔw la Mali ale ka ministre min bɛ yen n'o ye ministre d'État ministre porte-parole du gouvernement ka taa fara Abdoulaye Diop kan olu bɛ Wurandakaw fɛ yen
u taara taamana uranda génocide ale ye sayɛlɛma tasibulaw tun bɛ ka kɛ diɲɛ seleke naani ma mafalenw caman tun bɛ yen génocide in u y'a yira k'a fɔ kɔni uranda ma natɔ tɔtɔ a ko la koyi u y'a yira k'a fɔ ko faransikaw ko olu y'olu janfa sabula siya kɛlɛ min kɔni kɛra maa bahiri ka o fatuli ye siyaw ni yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ fo k'a ko dama tɛmɛ ko o de nana ni o ye bi uranda a wulilen no k'i jɔ a bɛ ka baaraw kɛ a ko ko olu ye misali ye wa olu bɛ se ka kɛ misali ye diɲɛ fan caman fɛ fana ko Paul Kagame ka kuma na a ko maaw k'u jɔ o kolo la koyi ko dɛmɛ bɛna sɔrɔ de e yɛrɛ bɛ ka dɔ kɛ i yɛrɛ ye nka dɛmɛ bɛna k'a sɔrɔ e dalen o tɛ foyi ɲɛ i ye sabula i ma fɛn labɛn ko bɛɛ ka wuli k'i jɔ k'i faso bɔ nɔgɔ la ko o de ɲɔgɔn tɛ politiko ta na sira fɛ Choguel Kokala Mayiga y'a yira k'a fɔ ko min ye transition banni ko kuma bɛ maaw da k'olu tun ye hakɛ min di k'o tun ye hakɛ ye min kun bɛnna CEDEAO u n'u ka kuma ɲɔgɔnmɛ na Mali tɛ CEDEAO kɔnɔ bi k'o kuma in kɔni k'o tɛ se ka sigi kala fosi kan wa k'o ka tɛmɛ ka bɔ yen transition banni ko kuma ko sariya sunba kura ye o jalatigɛ ka ban ko ni maa min y'o kalan k'o ye k'i b'a dɔn k'a fɔ ko kalata kɔni de bɛ kɛ ka transition kun cɛ ko wa ko ni kalata kɛra don o don ko sibiri ko foyi tɛ fara transition kan k'o bɛ kɛ a bannen ye min ye maaw ye k'u bɛ kuma caman minnu na nin waati ninnu na ko maaw na ɲɔgɔn faamu ko sabula Mali ko don a kɛra cogo cogo hakili sugu na kɛ regroupement min sigira sa n'o ko ka transition ban ale ni fasodenw ka tɔnjɛkulu u ye jɛrɛ kɛ Adama Jabara la k'a yira k'a fɔ k'u ye maa 15 ta u bɛna baara minnu kɛ olu k'u hakili to o baaraw kɛcogo n'o taacogo la Kodɛm musow ale ni jɛkulu in yɛrɛ minnu ko transition banna a denmisɛnw minnu bɛ bɛrɛbɛrɛli tɔn kɔnɔna na ani parti minnu b'a kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin jɛkulu in ma a ka baara ni a ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen na an bɛ sɔgɔmada in na taa jɔ yan n'Ala sɔnna a ma Keba e tɛ fila ye wa fila kɔni fila ka ɲi misigɛn na dɛ Sama Ture ko ten ko maninka kamalen ka ɲi tiga wɔrɔ la k'ale b'a fɔ an b'an jɔ yan nɛgɛ kanɲɛ 18 k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko CNT ale ka session d'avril o bɛ daminɛ bi kuma wɛrɛ bɛ sen na sisan an bɛna tila k'a bila an ka page kan pour que a bɛ se k'a ye cogo min Maliki Jaw ale de kan ka discours kɛ discours n'Ala sɔnna a ma wula fɛ an nana ɲɛfɔli k'aw ɲɛna o la Ala ka tile hɛrɛ d'an ma Ala ka sababu ɲuman k'an ye sunkalo tile 29 Ala ka timiko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma n'aw bɛ tɛmɛ a b'a pɔn lajɛ Badalabugu pɔn n'aw y'o tigɛ a b'aw kinibolo lajɛ INPS bɛ n'o y'a sɔrɔ u ka misi falen don a b'a kibaruya da an ma Ala ka tile hɛrɛ caya Ala ka sababu ɲuman k'an bɛɛ lajɛlen ye